AES ale ni CEDEAO olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Togokaw olu fɛ yen ɲɛbila baara min bɛna to jamanadenw bɛ se ka lafiya. Togokaw fɛ yen fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ɲini k'o sigi sen kan cɛncɛn fo ka jamanaw ni Togo bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min o lajɛ tun bɛ sen na Togokaw fɛ yen avril kalo tile 17 min ye jɛrɛ in senfɛ sa. Togo ni jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye professeur Robert Dussé ale ye a jɛɲɔgɔn minnu bɛ AES kɔnɔna na n'o ye Ablaye Diop ye Bakari Yao Sangare ka taa fara min ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré kan n'olu ye jamanaw ni jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ minisiriw ye AES tɔgɔ la. Jɛkulu min bɛ n'o ye CEDEAO ye ale yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye Aliou Touré ye ka taa fara CEDEAO ye maa sugandilen min ta sa yaasa ka se ka sɔnɔgɔ ka kuma don u ni AES ni ɲɔgɔn cɛ. Laginɛkaw ka premier ministre kɔrɔ Lansana Kuyate ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn hakili lajigi baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na don nataw kɔnɔna na u ka kumaw ye tali kɛ o la. Togokaw ka jamana ni jamana cɛsira ɲɛnabɔ minisiri professeur Robert Dussé a ko ko nin kɔni ye laɲini min n'o bɔra Togo yɛrɛ yɔrɔ sabula n'a ma ɲɛ ka fɔ ko jɛkulu fila in bɛɛ lajɛlen maa ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ AES tɔgɔ la ale ni CEDEAO ka maa sugandilen n'o ye Guinekaw ka premier ministre kɔrɔ ye n'o bilalen no jɛkulu kunna jɛkulu min ka se ka baara kɛ ka taa fara min ye CEDEAO yɛrɛ ka jɛkulu ɲɛmaa kan n'o ye Aliou Touré ye ko o la sa ale ye ŋaniya siri u ka se ka ɲɔgɔn ye ɲɛbila baara la sabula Togo kan ka sɔnɔgɔyali kɛ jamana fila ninnu ni jɛkulu fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min ye AES minisiriw ye u kɔni ye Lansana Kuyate lamɛn a ka hakilinaw n'a ka fɛlaw la n'a bɛ fɛ ka baara kɛ cogo min na kuntilenna minnu bɛ a bolo olu bɛ tali kɛ fɛn minnu na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'olu fana dan tigɛ yaasa jamanadenw fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na a ko k'a ka laɲini y'o ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko AES bɔra CEDEAO la u jɛra ka baarabaw kɛ baaraba minnu bɛ taa jamanadenw kanu na olu baaraw kana na tiɲɛ cogo min na u k'a to sa fɛn kuma ɲɔgɔnya ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna na tiɲɛ don Robert Dussé segira ka tuguni nin ye laɲini min tɛ jɛrɛ ye k'a fɔ ko bɛnkan kɛlen na ko ka ko n'a banna k'a bɛ wuli ni bɛnkan dɔ ye nka a kɛ kun ye ɲɛbila baara la sa sariya ko ta nasira fɛ bolodiɲɔgɔnma ko ta nasira fɛ jamana jɛkuluba fila ninnu bɛ se ka baara kɛ cogo min na ɲɔgɔn fɛ AES jamana minisiriw minnu bɛ olu jamana cɛsira ɲɛnabɔ la u ko k'u ye tɔmɔta sɔrɔ min ye CEDEAO a ka maa sugandilen ka kuma kɔnɔna na n'o ye Lansana Kuyate ye nka olu ye ciden ye min ye kɛnɛ kan ye AES yɛrɛ tɔgɔ la sa Burukinakaw ka minisiri b'u ka jamana cɛsira ɲɛnabɔ tɔgɔ la n'o ye karamɔgɔ Jean-Marie ye a ko kabini olu ka lajɛ fɔlɔ Bamakɔkaw fɛ yen bɛn kɛra mun ka da tɛ tugu maa ɲɛ u ni maa ti fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a fɔ k'i nana ko ka da Kongo ko ayi olu ka da yɛlɛlen don sabula a kɛ kun ye bɛn ni kelenya kuma tɛ jamanadenw n'o ye farafinna an fanfɛ bolo jamanadenw ye ani farafinna bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min AES ka laɲini ye o ye min ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ye Burukinakaw ka jamana cɛsira ɲɛnabɔ minisiri ale y'o fɔ sabula nin waati in na AES ɲɛmaaya bɛ Burukinakaw olu de bolo u y'a yira sa k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan n'u ye ɲɔgɔn ye ɲɛngwɛ Togokaw fɛ yen o bɛna kɛ ɲɛbila baaraw ye nka minisiriw ye layidu ta sa k'a fɔ k'olu fana ye ciden ye kɔmasegi u bɛ t'o kɛ jamana ɲɛmaa saba in ye sɛbɛn minnu bɛ yen ka se ka olu dayɛlɛ o la ani hakilina min bɛ yen bi CEDEAO ka bɔ ale yɔrɔ tigiɲɔgɔnya baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ani bolodiɲɔgɔnma baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na jamanaw ka nafa kɔnɔna na ko ni Ala sɔnna a ma k'u b'o kɔmasegi baara kɛ jamanakuntigi ye ni min bɔra a la CEDEAO ka tɛmɛ min ye Togo fɛ ale na se ka o sɔrɔ u bolo min ye Robert Dussé a ye CEDEAO maa mafalen ninnu k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye AES taw fana k'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula ni kun ma bila labɛnw kɔnɔna na nka a ka ɲi n'a ma ɲɛ k'u ye ɲɔgɔn ye u ka kumaw ta ɲɔgɔn da ni tile fɔlɔ ni na fɔlɔ yanni ɲɛbila baaraw olu ka sɔrɔ an bɛ